karamɔgɔ Mamadou Bamba an bɛna kuma di a ma an ka ɲininkali bɛ fɛn kelen de kan bi an y'a fɔ an bɛ nko laseli de kɛnɛ kan an b'a fɛ dakuruɲan kelen I ka se k'o fɔ nko yɛrɛ ye mun ye an bɛ kuma daminɛ ni Ala tano ye an bɛ mɔgɔbaden bɛɛ fo yɛrɛwoloya la diya ɲɛbɔ an ka foli b'a bɛɛ ye fɛn fɛn ni farafinya ka d'u ye an ka foli b'a bɛɛ ye nko in y'an ka kan de gwɛlɛya dɔ de bɛ na ni gwɛlɛya dɔ ye nko sɛbɛnni bɛ daminɛ tuma min n ye yɔrɔ min fɔ o nana la quoi n'i ko sa ko bamanankan maninkaw tɛ sɔn a rɔ maninkow tɛ sɔn a rɔ julaw tɛ sɔn a rɔ mais ninnu bɛɛ bɛ nko fɔ n'u bɛ kuma bɔ ko nko karamɔgɔ Sulemana wolola don min kɔnɔ kalanden camanba de kalanden tun bɛ a bɛ mɔgɔ 300 ni kɔ bɔ a siya ninnu bɛɛ tun bɛ yen mais a bɛɛ bɛnnen kumaden kelen ma o de ye nko ye pour que sɛbɛnni in kana na régionaliser o in tɛ sɛbɛnni tɔgɔ ye koyi an bɛ kan min fɔ o de tɔgɔ ko nko o tuma a bɛ fɔ dɔ in ma sa ko nko sɛbɛnni i y'a ye sa wa an bɛ kuma min fɔ o de tɔgɔ ye ko nko o tuma a bɛ fɔ o de ko nko sɛbɛnni donc nko ye an yɛrɛ ka kan de a kelenya sabati quoi n'i ko jurakan i ko bamanankan i ko maninkakan i ko mandenkokan olu bɛɛ lajɛlen furuba tɔgɔ de ye ko nko o sɛbɛnni min kɛra sa o y'o nko sɛbɛnni de ye karamɔgɔ Sulemana y'a datugu parce que gɛlɛya caman bɔra sɛbɛnni daminɛ tuma la gɛlɛya caman bɔra la parce que karamɔgɔ ye sɛbɛnni kɛ arabu sɛbɛnni de la fɔlɔ ka bɔ ale tun ye arabu de kɛ ka sɛbɛnni kɛ arabu sɛbɛnni la a nana ye arabu sɛbɛnni tɛ se an ka ko dɔw bɛ yen arabu sɛbɛnni tɛ se a y'o bila ka latin ta o y'a sɔrɔ a ye san 3 kɛ arabu sɛbɛnni kan ka na san 3 ni kɔ kɛ latin fana kan a nana ye fiɲɛ min bɛ arabu la o ɲɔgɔn bɛ latin fana na n'o ye tubabu sɛbɛnni ye walama a dɔw ka jugu a ye yɛrɛ a nana ye yɔrɔ min kɛ a ko k'ale kɛra kusun n kɛra kusun nin kan in ma se ka sɛbɛn arabu sɛbɛnni la a ma se ka sɛbɛn latin sɛbɛnni la nin ye kan sugu jumɛn ye k'a tor'o de la ko sana dɔ nana jigin a kɔnɔ n m'a f'i ye sisan ko sana de y'an ka kumaw ye ko n'i ye dugu dɔ tuba ta ka taa sigi dɔ kunna ko n'a ma bonya o ma fiyewu k'a bɛ dɔgɔya k'a y'a ye fana arabukan n'a ka ko bɛɛ a tɛ se ka tubabukan sɛbɛn tubabukan fana n'a ka kalabanciya bɛɛ a tɛ se ka arabukan sɛbɛn k'ale y'a dɔn o la k'a fɔ kan bɛɛ ni a ka subagaya don ni sɛbɛnni mana dilan o kama a bɛ kuma dɔw kɔrɔ kɛ kuma dɔw ye a y'o kumaw fana yira komi ne ko sisan an ka kan na n ko muso ma kuma ani musow ma kuma est ce que nin ye kuma kelen ye ala bon i b'a dɔn na ko an ka kan ko mankan fana sen b'a la muso ma fura de musow ma fura de bon n ko sɛbɛnni ka yɛlɛmɛ ka alphabet bɔ a dan na a ma kɛ waso kama koyi a kɛra k'a fɔ a kan ka kɛ ten de bon sɛbɛnni fana taali ɲɛfɛ karamɔgɔ Sulemana ye ɲɛ de ɲini a la a ye papiye ta k'i bila yarɔ ɲɛɲinini ye fatɔya de ye quoi ale yɛrɛ tun b'a fɔ an ye ko n'u ko k'o ye fatɔ ye bama n'u ko k'u ye fatɔ ye i b'a fɔ ko ɔhɔn ko diɲɛ bɛɛ de ye fatɔ ye ni min ta fa ni ta ma kɛ kelen ye k'i b'a fɔ o ma ko fatɔ o tuma i b'a sɔrɔ a fana k'i ma k'i fatɔ de bon papiye ta ka sira minɛ a mana ni naani min bɛnna a b'a fɔ k'i ye tubabukalan kɛ o b'a fɔ ko ayi i ye arabu kalan karamɔgɔ ne ma kalan si kɛ a bɛ sɛbɛnfura d'o ma k'o ka sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ ko n ma kalan si kɛ ko bɛɛ bɛ sɛbɛnni kɛ sa bɛɛ sɛbɛnni n'o de tɛ kalan e ka sɛbɛnni kɛ ko mɔgɔ 100 la 80 de ye bigi turu k'a sama ka na ɲɛfɛ tan a ko i b'a sɔrɔ nin na kɛ ne ka mɔgɔw ta fan ye donc bigi turu min kɛra ka na kini bolo fɛ sɛbɛnni kun tilenna sɔrɔla wa tɔgɔ fana sɔrɔla n y'a fɔ cogo min na nin k'a fɔ ko nko o tuma nko ye sɛbɛnni kan tɔgɔ ye a bɛ fɔ sa ko nko sɛbɛnni an b'a fɔ nko sɛbɛnsun ni ko alphabet nko i bɛ komi ko nko sɛbɛnsun nko ko kibaruya a tɛmɛna k'a tɔgɔ to parce que karamɔgɔ Sulemana ko ne ma don dɔ la a ko nko ye a ka kɛnɛ ban k'a ka ɲi an ka ɲɛɲini a la parce que ne tun y'a fɔ de an min bɛ mandenkan fɔ a tun sɛbɛnna o de kama ko nko ne ko karamɔgɔ ne kɔni fɛ an k'a to tan bon mobili dɔ b'an fɛ yan ko duurunin o duurunin sera 30 ni 40 na bi nka hali bi a bɛ wele ko duurunin de donc duuru in yɛrɛ duuru min fɔtɔ o ye fɛn histoire de ye donc nko fana ye nko ko histoire de ye a man ka bɔ a la fiyewu n y'o fɔ min kɛ a ko ye tiɲɛ ko ne kɔni hakili la ka to nko in na o de bɛ se ka ɲɛfɔ n'i k'i bɛna tɔgɔ wɛrɛ da la tun mɔgɔ minnu an ka mɔgɔ nko ko yɛrɛ hali bi a ma sabati dɔw kunna fɔlɔ hali bi farafin dɔw y'a ye la k'a fɔ ko sɛbɛnnanko tɛ quoi bon olu fɛ sɛbɛnnanko de ye mɔgɔ sɛbɛn mana na min f'i ye mɔgɔ min bɛ wari d'i ma n'o nana min f'i ye o ye sɛbɛnnanko ye bon sɛbɛnnanko bɛɛ daminɛna gɛlɛya de kan karamɔgɔ ye sɛgɛn min kɛ nko ko in na an tɛ se ka dan don a la a ye sɛgɛn kɛ tuma dɔw la a taara siniwaw ko
ko n'a ma sɛbɛnni dabila sisan ko fa bɛ don a rɔ a ye k'a ka sɛbɛnni bila hali a kana sɛbɛn fura filɛ ka waati jan kɛ ka fura dɔw d'a ma tellement miiri la karamɔgɔ ka tilelafana tun bɛna sigi a da fɛ sɔgɔma daraka bɛ sigi a da fɛ tilelafana bɛ n'o sɔrɔ yen n'a ko a bɛ tilelafana dun o ye daraka de fɔlɔ bɛ dun sa i y'a ye sa wa musow kɔnɔna filila la o m'a ɲɔgɔn ye hali k'a ka dileki sɔrɔ k'a ko a tun ka gɛlɛn a laban kɛra de o y'a to yen n'a hakili jiginna koliko la don n'a donna ɲɛgɛn na u bɛ taa ka duloki ta a bɛ mankan ci ko kana ka juma kɔnɔ fɛnw bɔ parce que papier kunkurunin fɛn fɛn b'a bolo bɛɛ sɛbɛnlen don n'i k'i b'a ka sokɔnɔna furan ko ayi k'i kana furan k'i kana ka papier furan bon n'i ye so furan papier kunkurun ma furan o bɛ kɛ cogo di o gɛlɛyaw tun bɛ yen i b'a dɔn ne karamɔgɔ nana yan ne yɛrɛ de tun b'a sen kɔrɔ a ɲɛ ma n y'a dɔn komi n bɛ n tɔgɔ dɔn cogo min donc n ko i ye koba ye farafinw kan k'a minɛ sɛbɛn la n ko kalanni a ka nɔgɔn kosɛbɛ a yɛrɛ diya kun y'o ye a ka nɔgɔn parce que ka n ko kalan i bɛ kalo 3 kɛ ka n ko kalan bon ale yɛrɛ ko yɛrɛkan kalan san 1 ko bi ko walikan kalan san 12 de n bɛ n yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ quoi mais yɛrɛdɔn kɔni de ka kɔrɔ n'i y'i yɛrɛdɔn hakili la o de ye kɔrɔ ye ne kɔni bɛ se ka min fɔ n ko ka kuma lasurunyala o de ye nin ye. karamɔgɔ Mamadou Bamba an bɛ kuma yɛrɛ nafa jumɛn de bɛ a la tɔɔrɔ jumɛn de bɛ a la. i ye kuma min fɔ nin ye ko kuma an ka mɔgɔbaw ye tɔgɔ in da ka kɔn anw ɲɛ kuma bɛ kuma ko makun fana ye kuma la i b'a dɔn kɔnɔfili ko y'o ye kuma ye kuma la ko makun fana ye kuma la o la kuma ye fɛnba ye jamana minnu kɔnna ka kuma don da la a ka ca la a y'u lataga ɲɛ an fɛ farafinna yan n'i y'a mafilɛ i b'a sɔrɔ manden kɔnɔ olu ye kuma jama de sigi kuma kama olu ta ye kuma ye nka yɔrɔ ninnu caman na olu ma sɔn ka kuma jama sigi o dɔw y'u sɛbɛ don ɲamakala minnu bɛ baara kɛ la i n'a fɔ numu ani min bɛ jɛgɛminɛ kɛ o n'a ɲɔgɔnna o y'u sɛbɛ don mais manden ɲamakala dɔ sigi kuma kama min tɔgɔ ye ko jeli k'a fɔ ko jeli kuma tɛ ko kɔrɔ t'a la dɛ kɔrɔba de b'a la bon adamaden yɛrɛ i tɛ se ka balo ni jeli t'i la bon adamadenya fana a tɛ se ka balo ni jeli tɛ olu y'a suma ala ta dilali de ma joli mana kɛ mɔgɔ la jeli de b'a la balo nka ni adamadenya fana n'i y'a sogolo n'i ma jeli ɲini ka k'a la o k'a la dilan a tɛ balo o de kosɔn mɔgɔ ninnu wulila ko jeli a ka ca la melekuya tun kalifala olu de la olu de tun ye se kuma la kuma tun balilen don u b'a fɔ mɔgɔ ma sa ko hɔrɔn an b'a fɔ o ma ko tontigi i b'a dɔn tontigi ani tontan wala ɲama ani ɲamakala u bɔyɔrɔ ye ɲɔgɔn na nin ye tontigi o ye ton bɛ min kan na a bɛ taa kɛlɛ kɛ ka donsoya kɛ ka kɛlɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ ka jamanaden labalo tontan sa o t'o bolo o kɔni bilalen bɛ kekuyala baaraw de kama ka jamana ladila nin jama fila de tun bɛ baara kɛ nka waati la jama nana kɛ 3 ye o fana n'a fɔ cogo don u bɛ se ka ɲɛfɔ a fana kɔnɔnafili bɛ mɔgɔw daminɛ parce que u b'a fɔ tuma dɔw la ko tontan jɔn 16 n'i y'o fɔ fili bɛ kuma la quoi tontigi ani tontan ani jɔn 16 o ye mɔgɔ 3 ye kɔsa fɛ u nana jɔn 10 sen bɔ a la k'a to tontigi ani tontan ma walama ɲama ani ɲamakala hakili la e bɛ fan fɛ k'an ka ɲama kɔrɔ dɔn ɲama kɔrɔ ye mɔgɔ min tɛ se ka kekuya baara kɛ a tɛ se ka kuma fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ la kisi a la bon a o de tɔgɔ ko ɲama mɔgɔ min b'o baara kɛ sa o de ye ɲamaw kala ye a kuma bɛ nin cogo la kuma ye fɛnba ye jamana kɔnɔ ni peut-être a bɛ se k'an sama ka se fɛn dɔ ma n'a an ye ka kuma tɛmɛ min kɛrɛfɛ o de ye melekuya ye ne tɔgɔ k'a ma ko littérature an fɛ an ka littérature tɔgɔ de tun ye ko darɔ melekuya bon a bɛ fɔ da de la a tun tɛ sɛbɛn mais a fɔdara in o t'a bali ka kɛ lɔnniya ye koyi o dilanna cɛkɔrɔbaw fɛ k'a kɛ fɛn bolo tan ye parce que lɔnniya kusanya mɔgɔw ye kusanya baara min kɛla k'a lase ɲɔgɔn ma bon o kusanya baara in ɲɛfɔlan de ye melekuya ye ni melekuya tɛ a tɛ se ka ɲɛfɔ bon melekuya o dilar'u fɛ ka kɛ bolo tan ye an bɛ olu tɔgɔ fɔ hali n'an tɛna se a bɛɛ ma a fɔlɔ kuma masanda sandamunu sandakɔrɔbɔ toli sirin sigifili laɲɔgɔnma dɔnkili ani suku ani dɔfɔ ni suku farala dɔnkili kan parce que suku ye kalankɛlaw ka baara de ye o tɛ se ka dilan ni sɛbɛnifɛn tɛ a bɛ dilan sɛbɛnni fana de la komi ni ko sa ko ne de ka miiri 1942 tɔ la n ko n taatɔ n kun fɛ o kɛlen n bɔra ka taa tilebi fan fɛ o fila bɛ laban tɛ fɛ wa ala ka kɛ n taara don korosa n jatigikɛ kana taama korosa o fila bɛ laban tɛ sa ye wa
bon lɔnnaw ka baara de y'o ye o ye sugu dacogo dɔ ye dɔwɛrɛ bɛ yen min t'o ye bon melekuya sa an bɛ kuma a bolo fɔlɔ de kan melekuya bolo fɔlɔ o bɛ sigi ka kɛ kuma saba de an b'a fɔ o ma o de ye kuma masanda ye ale bɛ fɔ kuma wɔrɔ mɔgɔbaw fɛ u b'a f'i ye ko mɔgɔ saba de ka ko lɔn mɔgɔ saba de ka ko lɔn lɔnna koɲɛɲinina ani taamala kulakɔrɔsila ani cɛkɔrɔba kɔrɔlen ko diinɛ bɛɛ ka ɲi ko saba de ma ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen manden yɛrɛ sigikan baju u b'a fɔ ko mɔgɔya ɲɛtaa ko ye saba ka ko lɔn ka baara ka teli bon ale ye saba de ye ten a bɛ taa don ko caman na ka taa don ko mɔgɔya sabati ye ko saba ye bɔnsɔnya sigiɲɔgɔnya ani furuɲɔgɔnya bɔnsɔnya de ye ni ne filɛ sisan ni denkɛ bɛ ne fɛ o mana ta den sɔrɔ o den ma bɔ ne de dɔ sa wa bon ni o ye den cɛman sɔrɔ n denkɛ ta denkɛ an b'a fɔ o ma ko mamarenkɛ ni musoman don an b'a fɔ o ma ko mamarenmuso bon n'o fana tilara k'a ta den sɔrɔ ayiwa o ko de ɲagaminen b'a don kosɛbɛ mɔgɔw b'a fɔ o ma ko tulo masama tɛ koyi a bɛ tulonkɛ de masama ka tulon sama komi ale sen tun tɛ tulon in na ale sen tun nana min kɛ ale y'i balan tulon ma min kɛ mɔgɔkɔrɔba fana y'a to a bolo o de ye tulon masama ani tulon minɛ ye parce que an ka kan n'i ye tonbi kelen bɔ a la dɔrɔn a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye n'i ko tolon ani tolo yadɔ olu ka surun ɲɔgɔn na mais sɔnnazali b'u ni ɲɔgɔn cɛ tolon masama kɔrɔ de ye mɔgɔ min y'i balan tulonkɛ ma k'a sama ale sen tun t'a rɔ parce que ale ye mamaren ta den de ye ale y'i balan ma k'a sama a y'a sama min kɛ nin fana y'a to a bolo donc ale kɛra tolon masama ye cɛkɔrɔba kɛra tolon minɛ yɔrɔ ale fana ye tolon o minɛ a bolo donc ni musoman don i denmuso ta den o ye mɔdenmuso ye ni cɛman don o ye mɔdenkɛ ye bon a sigilen b'o cogo la mais a donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ ala ɲɛfɔli yɛrɛ man di dɔw ye tun ka sababu kɛ ko a tɛna ɲɛ ye fɛn tɛ ɲaami fɛntigi hakili ma fiyewu an bɛ fɛn ɲɛgɛnɛnw kala o dɔw ɲaaminen ka tɛmɛ a kan mais ni i nege bɔra i yɛrɛ la i ka fɛ ko si timinandiya t'i la tun quoi o de ye kɔnɔnafili ko ye an k'o ɲɛɲini an ka lɔnniya ni lɔnniya ma ɲɛfɔ i t'i yɛrɛ ye mɔgɔ ye quoi lɔnniya bɛ ɲɛfɔ de fɛn min fɔ nin ye koba ye ka bila kɔnɔ anw fɛ parce que i denkɛ ta den an b'a fɔ o ma k'i filan o de ye siɲɛ ta ɲɔgɔn ye musoman in fana a bɛ fɔ o ma ko i muso o ye muso fana sina ye i bɛ sina kɔni dɔn sina kɔrɔ de ye a bɛ komi ni e bɛna taa so sisan ne ka denmisɛnnin dɔ d'i ma k'i ka ko i b'a fɛ k'o fana don ne senna tun wa k'an senna sumaya n'i ye muso furu i bɛna muso wɛrɛ furu ka fara a kan k'o bila a sen na komisa ni nin dimina don min k'a tɛ tobili kɛ dɔ in bɛ yen o bɛ tobili kɛ n'a ɲɛ b'o la fana a tɛ dimi bon cɛkɔrɔbaw ka calcul de tun ye nin ye ka du dilan k'a kɛnyɛrɛyeya komi a b'a fɔ o ma ko k'a automatiser k'a kɛnyɛrɛyeya ka sɔrɔ mankan ma kɛ ko dɔw bɛ dilan a dilanni don k'a kɛnyɛrɛyeya bon du kɔnɔ tulonkɛ nin cɛkɔrɔba fana tɛ se ka to a yɛrɛ ma ten du kɔnɔ a mana min fɔ o bɛ kɛ fo sɔsɔbaga ka sɔrɔ a la yala a denw tɛ se k'a sɔsɔ mais a den ta den n'a ye kuma dɔ u b'a fɔ aw kɔni fa in a y'a dɔn a kunkolo man ɲi a bɛ fɛn min fɔ nin da ale kɔni b'a ta fɔ ka boli nka a ta bɛ fɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a dɔn ko sɔsɔbaga b'a la ni den ko k'a bɛ fɛn k'o la fa b'a fɔ a ye ko ayi k'i sen bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ la parce que a sen don yɔrɔ t'o la a bɛ fɔ o de ma ko tulonɲɔgɔnya u bɛ fɔ o ma ko benbaya tulon ale ni sinankunya tɛ kelen ye mamaya tulon bɛ yen benbaya tulon bɛ yen o bɛ du kɔnɔ bon fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu ka ca koyi du kɔnɔ mɔgɔ kelen tulon kɛ ɲɔgɔn bɛ ɲini ka taa bi yirika la n'i y'a fɔ a cogo la bon komi ni lɔnniya tɛ ɲɛfɔ bawo ka mɔgɔ kɛ jɔn ye o fana kɛcogo dɔ de ye k'a bali k'a ka lɔnniya ɲɛfɔ a fɔlɔfɔlɔ min ye ka kuma bila kan wɛrɛ la ale tɛ min mɛn o ye a bɛ komi an bɛ cogo min na nin u b'a fɛ ka savoir bɛ confisquer quoi pour garder leur système de colonisation au nom de démocratie importée falsifiée an b'o de cɛ ma quoi donc o ye kojuguba de ye kosɛbɛ ça fait i bɛ kɔnɔnɔ fili n'i ma kunnaja i taamatɔ mobili b'i tamponné quoi parce que i bɛ fɛn min miiri kosɔn i ɲɛ bɛ fɛn min na donc jamana ka lɔnniya kan ka ɲɛfɔ jamanaden ye k'a ɲɛdɔn de tubabu bɛ anw dege nɛgɛkurundilan de la mais adamadenya tɛ fiyewu tubabu tɛ se k'an dege adamadenya la an bɛ adamadenya dɔn ka tɛmɛ o kan o kosɔn lɔnniya kan ka ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ a dɔnbagaw fɛ k'a ɲɛfɔ a cogo parce que lɔnniya bɛɛ sun de ye kan ye i ye kuma min fɔ sisan lɔnniya sun de ye kuma ye
an ka sɛbɛnni tun t'an fɛ lɔnniya bɛɛ tun kalifalen bɛ kan de la n'a kalifalen bɛ kan min na ni bolo dar'i da kan yɔrɔ k'i kana kuma o t'o ko bannen ye voilà sɛbɛnna kuma fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ ko k'a fɔ tubabukan de la c'est-à-dire o ye mɔgɔ sɛbɛ kan ye quoi o kɔrɔ ko an yɛrɛ tɛ mɔgɔ sɛbɛ ye fiyewu donc ni mɔgɔ ma da a yɛrɛ la o de kosɔn tuma bɛɛ ne b'a fɔ ko farafin ma da farafinya la n'i ma da i yɛrɛ la jɔn bɛ da i la n'i ko farafin masa ko jalamugu min misi kunna ko karamɔgɔ misi a bɛ sɔn o ma mais n'i ko farafin dɔ ye ko dɔ la ayi a tɛ da o la ayiwa n'i ma da i yɛrɛ la ne hakili la mɔgɔ tɛ da i la quoi an ka kan k'an ka lɔnniya ɲɛfɔ de a ɲɛ ma a dɔnbagaw de ka k'a fɔbaga ye a ka fɔ a dɔn kan fana a ka fɔ a dɔn kan fana n'o kɛra hakili la lɔnniya bɛ sabati melekuya min filɛ nin ye koba de don kosɛbɛ a tun bɛ jeli ŋaraw de ka kun na jeli ŋaraw de ka kun don olu bɛ kumaw fɔ ka sandaw da ni ye sandaba da a bɛ kɔrɔ dɔn an fɛ o de kosɔn an ka jamana kuma lɔnna si tɛ se ka kuma n'a ma sanda da a bɛ sanda da bon sisan o sanda yɛrɛ yɛlɛmana dɔw k'o ma ko sande bon a kɛra komi olu bɛ ɲini ka kɛ tali de ye tali b'a danna n y'a jate sisan kuma ma sanda sandamunu sandakɔrɔbɔ tali siri sigifili laɲɔgɔnma dɔnkili ani dɔfɔ o fɛn tan ni suku farala kan a bɛ kɛ 11 o de y'an ka meleku ye a bɛ ta o de kɔnɔ n'i bɛ kuma dɔrɔn i bɛ kuma o sariya de kɔnɔ ka kuma ɲɛfɔ denmisɛnw ye bon i m'a ye u b'a fɔ kuma la ko n'i ye mɔgɔ sirantɔ ye i yɛrɛ ja ɲɛ i b'a sɔrɔ i y'a ni kunkoloba dɔ de ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'o tɛ i ni ja bɛ ɲɔgɔn kan tuma o tuma nka n'i sirantɔ a ɲɛ i b'a sɔrɔ i y'a ni fɛn dɔ de ye ɲɔgɔn fɛ i tɛ min dɔn bon sana bɛ kuma surunya nin cogo de la kabini a fɔra an ka mankan an ka ɲɔgɔn ka mankan in na cɛ dɔ nana an fɛ yen k'a bɛna don an ka tɔn ne ko wara min ci ye mɔgɔ la kunun ye n'o ko k'a b'i la nɔ i kana sɔn dɛ ne hakili la o ye farasi ye bon sana bɛ na ni kuma a bɛɛ b'a faamu n'a fɔra dɔrɔn bɛɛ b'a faamu dɔw bɛ yɛlɛ don a la fana wara min ci ye mɔgɔ la kunun n'o ko k'a b'i la nɔ n'i sɔnn'o ma i ma farati o ye farasi ye bon kuma jɔyɔrɔ ka bɔ an fɛ kosɛbɛ nka kuma dɔnbagaw de kan ka kuma fɔ o de kosɔn u ye lɔnninaw dɔw bila minnu bɛ kuma manden laada la tontigi t'i jɔ jama la k'a fɔ k'i bɛ histoire ɲɛfɔ i tɛ se k'o kɛ a ko ɲɛ taara k'a di ɲamakalaw de ma o de kosɔn karamɔgɔ ka dɔ fɔ minnu sɛbɛnna risikɛ dɔ bɛ yen a ko karamɔgɔ sulemana y'a ka dɔ fɔ ninnu sɛbɛn k'a ma mɔgɔw ko fɔ ne ko e tɛ laada dɔn de karamɔgɔ ye livre ninnu sɛbɛn a y'a sɛbɛn diyagoya de la parce que manden kɔnɔ a ko kurukanfɔ ka gwara nin na a ma mɔgɔ si ye min ye sariya 25 si a m'o ye 18 15 a y'o dɔrɔn de ye et puis o fɛn fɛn filɛ o ye n'a y'a ɲɛfɔ a ɲɛna u b'a fɔ k'i kana sɛbɛn parce que a sariya la olu t'a fɔbaga ye quoi ni e tontigi ko k'i bɛ sariya ɲɛfɔ a bɛ komi i ye sariya wɛrɛ tiɲɛ quoi parce que sariya ɲɛfɔ a bɛ komi ne taara n sigi sisan ko n bɛ jugement kɛ est-ce que juge bɛ sɔn o ma bon tontigi mana fɔ k'a bɛ sariya ɲɛfɔ a bɛ komi i taara sigi k'i bɛ sariya ɲɛfɔ k'a ɲɛfɔbagaw to yen donc karamɔgɔ tun tɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ i ye kɛlɛ tigɛ o la fɔlɔ bawo ale nana da ɲɔgɔn kɔrɔ de k'a fɔ ni nin ma sɛbɛn a bɛ kɛ komi an ka jamana bɛ tunun nka n'a sɛbɛnra a bɛ komi n ye lahidu fana tiɲɛ o tuma a ye lahidu fan tiɲɛ k'a sɛbɛn o sɛbɛnlen n'i taara baga mɔgɔ dɔw ma k'o tɔgɔ fɔ i ma bɛn o fana ma parce que a fɔra de k'i kana sɛbɛn a bɛɛ bɛnna k'a kana sɛbɛn u jo b'a la koyi parce que sariya de don a fɔbagaw de bɛ yen fɔbagaw n'a ma ɲɛ sɛbɛn kɔ fɔbagaw de b'a fɔ n'olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ mana fɔ ko k'a sɛbɛn i ye kojugu kɛ mais sariya dɔw bɛ yen nɔ a sigi tuma fili bɛ k'a la a bɛ komi an ka jamana kɔnɔ sisan dugutigiya n'i y'a lajɛ sariya dɔ b'a kɔnɔ ko min ka kɔrɔ dugumɔgɔ bɛɛ ye k'o de bɛ kɛ dugutigi ye o tɛ sariya ye mais tuma dɔw la faya de fɔra fa min ka kɔrɔ fa bɛɛ ye k'o de bɛ kɛ dugutigi ye bon tuma dɔw la a nana kɔrɔya sira fɛ i b'a sɔrɔ den dɔw si jɛlen jɔlen fɛ fa dɔw filɛ ba kɔrɔ donc hakilimaw ye fɛɛrɛ ɲini k'o yɛlɛma n'i m'o yɛlɛma a tɛ ɲɛ quoi parce que dugutigiya fana sirilen bɛ cɛkɔrɔba kun dɔ ko cɛkɔrɔba de kan ko min ka kɔrɔ k'o de bɛ ko dɔn bon ni fa nana e kɔrɔ ka den si jɔlen to y'a dɔn sariya kɛɲɛ k'o dɔ nana dɛ fo ka ɲɛ ɲini o la sa donc hakilima dɔw bɛ olu ye ɲɛ sɔrɔ a la u y'u sigi ka kuma ka fɛɛrɛ kɛ k'a bɔ a la min ka kɔrɔ k'o kɛ dugutigi ye hali n'a sɔrɔ o ye den ye o tuma faya bonya bɛ di fa ma o ye hakilimaw sɔrɔla yɔrɔ min na n'o tɛ dɔw y'a sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ la fo a bɛ ɲini ka dugu ci bon laada tɛ ko wɛrɛ ye koyi bɛn de don n'aw bɛnn'a kan o de don nin bɛɛ ye kuma de ye koyi sɛbɛnni tɛ nin si la fiyewu nin bɛɛ bɛ ɲɛfɔ de sigi bɛ kɛ k'a ɲɛfɔ saya mana kɛ don min jeliw bɛ jɔ ka dugu bɔyɔrɔ fɔ ka dugu sigicogo fɔ denw nacogo k'a fɔ o kosɔn a tun ka gɛlɛn musow ka bɔ farati la o tun ka gɛlɛn dɛ parce que ni i donna farati la i den koɲɛ bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya
puisque o sigi don na bina fi ma ku ite se ka kɛ dugutigi a dɔw bɛ bɔ kuma surunya b'a fɔ i ka t'i ba ɲininka k'i ka taa fɔlɔ i n'i ba ka ɲɔgɔn faamu bon n'a fɔra k'i n'i ba ka taa ɲɔgɔn faamu karamɔgɔ o ye ko gɛlɛman de ye dɛ olu kosɔn farasi tun tɛ se ka don a rɔ fiyewu mais diɲɛ yɛlɛmalen k'a bila tulonkɛ minɛ min kɔnɔ nin ayiwa o fana an bɛn'o résultat ye quoi an bɛn'o résultat ye parce que n'i y'a mɛn galama a ku ko don ni ku t'a la a bɛ kɛ filenninkurunin de ye o an filɛ cogo min na normalement an kan ka an ka kɔrɔmanw dɔn hali n'an ma se k'a bɛɛ kɛ a tɛ dɔn fana ni kuma tɛ bon hali sɛbɛnni min b'an bolo nin sɛbɛnni tɛ se k'anw ka kan sɛbɛ tiɲɛ fɔli la tugun sɛbɛnni tɛ se k'an ka kan sɛbɛ parce que an ka kan ye n ko sɛbɛnni de sera ka kan sɛbɛ i bɛ fɛn dɔw fɔ a la i y'a dɔn hali bi an kumatɔ i ye dugu dɔ tɔgɔ fɔ e ko Sirakɔrɔ Megitana a tɔgɔ tɛ Sirakɔrɔ dɛ dugu in tɔgɔ de ko Sirakɔrɔ ça fait c'est le nom défini ani indéfini Sirakɔrɔ ani Sirakɔrɔ kelen tɛ a bɛ komi ko Banankɔrɔ ani Banankɔrɔ fa tɛ arabu sɛbɛnni to o sɛbɛnni si tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na mais kan de don n'a fɔra an b'a faamu n'i ko Banankɔrɔ dɔrɔn o ye dɔn ye n'i ko Banankɔrɔ o bɛ Kulukɔrɔ sira de la n'i ko Sirakɔrɔ o de filɛ Megitana Sirakɔrɔ fana bɛ yen o bɛ Bamakɔ kɔfɛ donc nin fɛn in na kalannaw ma se k'a faamu kalanbaliw de y'a faamu i b'a dɔn o fana ye kabako ye kalanna ma se ka fɛn min faamu kalanbali minnu faamu kalan kɛra mun ye o la sisan f'an k'o cogo yira ɲɔgɔn na dɛ wa nin camanba de b'an ka dugu kɔnɔ koyi bi bi in na an bɛ cogo min na a bɛ komi y'an ta k'an tora an kun kan de ni fɛn min tɔgɔ bɛ fɔ a bɛ taa tugu sɛbɛnni sariya fɛ fɛn min dilannen tɛ tugu sɛbɛnni sariya fɛ n'i y'o la taa tugu sɛbɛnni sariya fɛ a laban k'i ye ko wɛrɛ de ta hali a dugu dɔ filɛ Jitumu kɔnɔ ko Jitumu masala mais u b'a fɔ sa ko masala Jitumu o ɲɔgɔn kasiya jamana ɲɛfɛ dɛ parce que jamana tɔgɔ ni dugu tɔgɔ de don n'i ye a fɔtɔ dugu min ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ a tɔgɔma ɲɔgɔn bɛ yen komi ni ko sa ko Solon Sanakɔrɔ i b'a dɔn ko Sanakɔrɔ wɛrɛ bɛ yen i y'a ye sa wa Jitumu masala o kɔrɔ ko masala wɛrɛ bɛ yen min tɛ Jitumu ta ye Jitumu de ye jamana ye ale ta masala de ye masala ye bon a bɛ komi ni ko sa ko Megitana Sirakɔrɔ Megitana tɛ dɛ a bɛ komi ni ko ne ma sa ko Bama Mahamudu ne tɛ Bama Mahamudu ye koyi ne ye Mahamudu Bama de ye Bama Mahamudu tɛ ne ye fiyewu donc cɛsiri kan ka kɛ kan na de kisɛya don koyi parce que kan y'an ka ɲɛfɛ tagaba de n'a ma ɲa an bɛ mɛn titati in na tan dɛ n'i y'a lajɛ sisan indépendance san 50 hali bi an bɛ ka mɔgɔw ɲininka an tɔgɔ la i b'a dɔn o ye kɔn nɔfiliko ye dɛ san 50 o wasara dɛ donc ni an ma lɔnniya ɲɛɲini k'an ka melekuya ɲɛɲini k'a faamu a bɛ gɛlɛya bon melekuya fana i b'a sɔrɔ kan ninnu y'a dɔn dɔw b'u sigi kan kɛ ko kan ka ca n'i ko ma ko kan ye joli a tɛ se k'o fana fɔ ni ko fɛn min ka ca i kan k'o dan fɔ sa kɛ mais kan ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lɔnniya la misali la filɛ sisan i ko sa ko a b'a fɔ mɔgɔ dɔ ma ko kanimɛkɛ filakan ni marakan de jɛlen nin ka kuma kelen fɔ filaw de ko i bɛnkɛ ma ko kaw lema min b'a kan marakaw y'o ta sa ko kaw lema n'o tɛ marakaw tun bɛ se k'a fɔ ka sɔrɔ u ma kaw fɔ koyi mais kanw ka teriya kosɔn ninnu ye kaw fɔ o tun bɛ se k'a fɔ ko nɛgalimaku kɔrɔ de ko bɛnkɛdenya mais u y'a kɛ kawlemaku ye pour que kanw ka teriya ka sen don a la o ɲɔgɔn fɛnw camanba b'an fɛ yan fɛn dɔ bɛ fɔ i b'a sɔrɔ kanw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la k'a ɲɛfɔ ka deri don kanw ni ɲɔgɔn cɛ o ka di kantigiw fana ye quoi bon mɔgɔ min bɛ n'i ka tɔgɔ dɔ da a ka ca la o tigi bɛ diya i ye a bɛ komi an filɛ sisan n'i y'a lajɛ chauffeur apprenti ɲɔgɔn bataramɔgɔ fila tɛ mais mɔgɔ min sera ka tɔgɔ da dugu in kɔnɔ yan o y'olu kelen ye furufuru kare ŋɔmi kare tigadɛgɛ kare u ye sira kelen ma to yen n'u ɲinɛna min kɔ mais hali u ma ɲɔgɔn ye fana kɛ o fana tɛ kabako yɔrɔ ye u ma sigi ka ɲɔgɔn ye tɔw bɛ sigi ensemble ni fɛnw na k'o kɛ fɛn minnu kama olu bolobagatɔ ye o daw senfɛ i b'a dɔn ko mɔgɔ kilitiri tɛ tulonkɛ ko ye dɛ u ye a sira bɛɛ tɔgɔ da ayiwa bon a ka ca la hali ni i donna o denmisɛnninw fana cɛ ma kabako dɔ bɛ yen ni denmisɛnninw kumara ni min taara l'école la i b'o dɔn ni min k'i ye ko Kalabankoro o taara l'école la dɛ n'o tɛ min ma taa l'école la o ko Kalabankɔrɔ yarɔ o ka nɔgɔn dɛ nka ni min taara l'école o ko Kalabankoro parce que sɛbɛnni de kɛtɔ filɛ ka ko dɔ yɛlɛma a bolo komi o tɛ tubabuw fɛ fo o an b'a fɛ ka kɛ o ye an k'an yɛrɛ kɔlɔsi n'an m'an yɛrɛ kɔlɔsi ne kɔni hakili la mɔgɔ dɔw yɛrɛ fagatɔ b'an bɛɛ faga u fɛ an kɛ parce que n'i ye ko kɛ nation yɛrɛ mun bɛ to ji dɔ min na o ye e yɛrɛ fagatɔ ye mɔgɔ bɛɛ fagalen e fɛ sa an man kan k'o ja don mɔgɔ kɔ an kɔni fɛ anw tɛ o kan fiyewu an bɛ fɛn min kan tubabukalan min b'an bolo nin ka dɔ kɛ ka fara a kan ka caya nka a kana an bɔ an sugu la fiyewu
sini wono japonais ma bosu law mais pourtant ye kalange aka do fara tu kalanga ka yaro mana fo do ye o be singa yara bo bolo ta kute tu kan fe et ante tu kan fe tu kan mun je awma ana le clé ma fendo rinya ay fendo nyaanye pango fana don haklima ya de ko fana fo ay fendo nyaanye mais na ya mo azula ay femi nya bi ko ayo tiende de an kan jija kuma kan bibi na bamako surtout radio tigo yara ko ni ya atobe fa radio tigo nganga kana kunu mbade me olu ya fa ba bi be fendo fo karamo hali kuma karamo tese ko nyebo usika nyebo fiu bon o be udu mana fo doron ataba fana bata ima ko ngamana gwana kama yemu abefo de ko ne konoro gwana ikono la o gwana bo datile ra ko ngamana gwana do na no yera me ko ngwa ngamana atara ka tura kunga o fana kera ko wore bon tegro bo yesan san ke bayira ka family la ni do na kanu chetle de man ko no lu yera fa to ma ambe fa ko lu yera fa to ambe fa sa de ne ko ne fe anga wuli ka nyanyina la bon ante se ka fo ko gomena bo ci wera bo bulu men anga ya gote kle an yera dama de jamana de ka anga hakli ni anga nyanyina ni ko ina an yera fe ambe se o an mo ka jonta yo mo ka jonta ambe se ka nyanyina anga kangura ka a organiser an ye ko la bendo kala ko ne kuma bena ni kuma ye an ye kala rosi kitingole ne yera de ngene be ibe ame kala o kala ngam ta kala folo ka soro ka wal ta faraka parce que kala so mon ko ka liburu kono ko wal kan kala ko nyuma baye ko nga ko na ma fara yera taka ko ka tele ka mo jo yera sugu ko idin jori yera sugu ma munun kare feoye ko lu bu ka mo jate lu tse ki dan uti dan de uti sere de to mana to jate damna sanu u se ka on jate o e se ka jigula ko buna o jate bo anto yo ante to wiye ante na ke to wiye ante na kai mo to ba do ko ante to wiye an yere ba do ko ante to wiye an yeba ba do ko ante to wiye o ko so amba fo go dugu mana je fra fe joy ka so dala sien sa be ka fo ko an to wo te clé an to wo te clé an o krisi kana bu kono de donc o fana be do mantunda dugu mana je ka fo ko an to wo te clé an to wo te clé an to wo te clé o te sien sa ba o ko se ko ante to wo fe o ko te ka ante je ka ko ke se bana mo be code la ko kare fe de an ga ci orba ut me kele ke ko doro ka soro u be u jele no ko doro nu kala foro ko la ni nana ko ta ka da ko bora ko amanyon kele ama kele ko kula de an kele foro ko min an go fo kele kuma kele werete foro ka fiyo o ko ko tayi de manay ni e tora ka kele fe kuma nu be fara kele ka o kele bant manwe o te kele banta de donc ne hagilla jamana de fana kanga hagli soro ni ma ko sibe do bu jodu ko na sa ko awne ya yere wolo e be yere wolo ko do ne la yan la beshi par exemple bon ko fla ko ba nyari o te ni ko ba nyari nyare o de yan la beshi ça fait du be lambe olu to de la mais nyare o jodo mena ko awne yere wolo wanta nya fa yede an fana yere wolo ko nda ya ga e o te mo ke ki te yere wolo ni kama do ni be banzoro hali décentration problème ne tieni ka fo ko duguma sine karsa ni karsa ko awde be fara karsa o kan ne mo be jamana la do ibo fo ni yo fo ka ba won o tigi na ni ndamre ko awde be fara awde fara ngai bon ete fara ngai ngoro bon ni kama do ni be banzoro kele fen fle jamana kono abe awon yere ta do an joye ko an ta do an joye o de kele cha o ni jamana men sigira mo ni mo tebe ko la fo kele o jamana bita yoro men nyado be bo donde ne hakilla haminte hamin furay ko ni hamina ko la ibe hakli wera de nyini ko ka furake ga haminte hamin furay fi an godo an ka siga nyon famu dugu tum bena ko munun kan an ga be oluka an ga dugu kanya na de le ka fu yengo ante mo se bela made pisi note ni kolomba se sahili sisa ni jibora baganti ki mana jiwu yo to e abebina nu na radora ba ka dugu si na dugu si ga be dugu tigi si o sécurité de o dugu si le mana dama sécurité do na o yorona mais ne bon wa sandu e terandima amana sansa ba ni ma baraka la tamini la o ni sahara dira mo ka beneti majbe ka be ne france raba na ma fuike am sika ko kanda o sahara o ko ni kuma fuido ko nga do dagle ka bogle am deli ka boda flafe am bo dagle ne vêtement be mais kuma o do ko ya tigu kenye o ta fait parce que mun ba je bolu hakilla ko mo wora da do na ko tuma ko ka fanga be ba e fanga banne jamana fanga banne jumen gafsa nagle fanga banne gafsa jamana fanga banne donc ne kon bela likande fo an kanji jaka anga jamana lonia don ne tuka ne madeli ka mo yeforo
ko a y'i ba tɔnɔ 2 la ka tɔnɔ 1 ta ka tubabukan dɔn k'anw ka kan fana dɔn o bɛ mun bana bila i la o tɛ bana si bila i la mais n'i ko de ko k'a to tubabukan kelen ma n'o mana labɔli kɛ dun a dun tɛ labɔli kɛ aw ɲinɛ b'a la san o san salon ka fisa ɲinɛ ka fisa san wɛrɛ an yɛrɛ ɲɛ b'o la kalan in bɛ ka taa ten de donc tubabu yɛrɛ kan y'a ma ko an tɛ tubabukan mɛn o mɔnɛ bɛ ban an tɛ tubabukan mɛn an t'a dun dilara an na yarɔ o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ donc kanko in na n'i y'a lajɛ politique mɔgɔ miliyɔn 16 ɲɔgɔn bɛ jamana kɔnɔ u bɛ président kelen ɲini o la san 5 u bɛ mɔgɔ kelen ɲini mɔgɔ miliyɔn 16 cɛ i ma dɔn i ko gɛlɛn nka ka kan kelen ta kan 10 cɛ ma o ɲɛma y'u kɔnɔ fiyewu est ce que président min bɛ ta nin ye an bɛɛ jɛnna n'a ye wa n'u ye système dɔ de kɛ mɔgɔ tɛ se ka kuma a la o tɛ wa ɔ n'o ɲɔgɔn kɛra kanko la kan dɔ bɛ ta sabu an taara ɲɛfɛ an bɛ Sénégal fo an tɛ ɲinɛ Sénégal députéw ye kan in na don u ka député bulon na ɲina an tɛ se ka ɲinɛ n'an ma o foli kɛ olu ye hali n'a kɛra dalafɔ dama o ye koba ye o parce que n sera Sénégal n y'a sɔrɔ u ka radio caman a bɛ kuma wɔlɔfɔkan de la caman bɛ kuma wɔlɔfɔ na o ye tanolen ye kosɛbɛ bon ne kɔni bɛ min kɛ ka kuma laban ne bɛ n yɛrɛ ladi ka jamana mɔgɔbaw ladi ka fasoden bɛɛ ladi an k'an jija ka k'an yɛrɛ fɛ ka k'an ka yɛrɛ ko fɛ o de b'an bɔ nɔgɔra dɛ n'o tɛ walijusu tɛ kɔ tigɛ sanko ban ne tɛna kuma caman wɛrɛ fɔ ka da nin kan ayiwa an balimaw hakili la a ye faamuyali sɔrɔ nin na kosɛbɛ o tuma nin bɛ dan sigi an ka bi ngo laseli la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ ko ala ka sigili wɛrɛ yira an na o tuma an b'a fɔ aw ma ko ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka to a ma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na aw ni jɔ